An balima M7 lajɛbagaw n'a radio émergence lamɛnbagaw ani ɲankuma aw bisimila an ka plateau kan dɔw ma weleli bi maa b'an bolo kɔrɔ maa min yɛrɛ ye anw yɛrɛ dɔ ye karamɔgɔ don nka n ko karamɔgɔ y'ale ye dɛ an bɛna kuma kibaruba saba kan kibaruba saba min bɛ an ka jamana kun kan o fɔlɔ o ye jumɛn ye les langues nationales an ka kan k'olu kɛ kalankan ye k'o kɛ langue officielle ye o kɔfɛ an bɛna kuma clash min bɛ Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ bi bi in na ni olu ko ko sigi fili ayiwa ni maa fila bɛna kɛlɛ u bɛɛ b'u da sago fɔ ɲɔgɔn ma Faransi autorités ko k'u da sago fɔ an ka jamana kɔnɔ an ka mɔgɔw fana bɛ ka dɔ fɔ u ma ayiwa bɛɛ ka ambassadeur sama ka bɔ jamana dɔ in kɔnɔ sujet sabanan o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya an ka an yɛrɛ ta parce que olu ka termes n'anw ta tɛ kelen ye Mali ka yɛrɛ ta olu yɛrɛ ma sɔn Mali kura ko in ma ko Mali tɛ se ka kɛ kura ye ko an ka jamana in ye jamana kɔrɔba ye k'a tɛ se ka fɔ Mali kura an bɛ kuma ni sujet saba kan mɔgɔ min b'an bolo c'est Djiki Keyita Djiki Keyita ale ye karamɔgɔ de ye Yuba Djiki Keyita n ko karamɔgɔ don Yuba i bisimila an ka plateau kan ayiwa an bɛ filɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo yɔrɔ suru ni yɔrɔ jan k'u ni yen tuma o mana kɛ tuma o tuma la an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ ye Yuba Djiki Keyita n ko Lɔnko Dunbu Foroba kalatigi n'o ye secrétaire général de l'académie des sciences de Nko n ka baara bɛnnen don bi mɔgɔ kalan dɔrɔn de ma Nko la ayiwa Keyita an y'a ye assise minnu tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ olu mɔ lajɛrɛba in mɔgɔw ko k'an yɛrɛ ka kanw ta k'o kɛ an ka kalansenw ye an ka kalansow la ko ka tubabukan yɛrɛ bila aw yɛrɛ u ma mɛn dɔrɔn Mali yɛrɛ ni tubabu jamana Faransi an fɔlen don ɲɔgɔn kɔ est ce que an ka kan ninnu u bɛ se ka kɛ kalanfɛn ye kalanso la k'a k'an ka baara boloda ye a bɛ se ka kɛ langue officielle ye ayiwa n b'i fo o ɲininkali la o ɲininkaliw diyara n ye kosɛbɛ ka sabu kɛ i bɔra ka sigikafɔ min fɔ an tun bɛ a jenbeju la o kɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen an tun b'a bɛɛ lajɛlen na ne yɛrɛ kɛra commune 4 o rapporteur ye n'o y'a kan kuma sɛbɛla ye o la an y'a ye k'a fɔ malidenw u hakili bɛ ka segin ka na so ka sabu kɛ n'i y'a mɛn fan o fan ko dɛnjɛrɛlaya ka dɛn i yɛrɛ la o de ye indépendance ye o kɔrɔ ko i farikolo bɔra a la i hakili bɔra a la o dɔ hakili bɔli jɔnya la o de ye baara kɛli ye i ka kan na maliden bɛɛ lajɛlen y'a fɔ an bɛ ka baara kɛ tubabu français ka kan na la langue française an b'o jɔnya la wa an bɛ jɔnya de kɔnɔ ka sabu kɛ n'i ye a lajɛ karamɔgɔ Kulibali waati dɔ tɛmɛna komi diɲɛ ye ɲamada ɲɔgɔnma de révolution ba dɔw kɛra 60 waati n'o ye indépendance waatiw ye n'a bɛ fɔ a ma tubabukan na ko les ères des indépendances Afrique yan ale ni tubabula fɛn fɛn tun bɛ jɔnya la a bɛɛ y'a ɲini k'a yɛrɛ bɔ bon bɛɛ sera k'a yɛrɛ bɔ nka dɔw tilara ka segin ka na jɔnya la i b'o kun dɔn an ka farafinna yan n'i y'a lajɛ Modibo Keyita Thomas Sankara Kwame Nkrumah Sékou Touré ninnu sera ka an ka Manden jamana sama ka bɔ tubabu bolo k'u ka surasiw gɛn k'u ka wari gɛn ka bɔ yen mais i b'a la kɔlɔsi o kelen o fɛn fɛn gɛnna o bɛɛ tilara ka segin ka na o sababu ye min ye ni i taara Europe fanfɛla ni Asie fanfɛlaw la mɔgɔ min fana y'u ka dɛnjɛrɛlaya ɲini n'o ye indépendance ye i b'a ye olu sera ka bɔ nka u ma segin jɔnya kɔnɔ bilen o la n'i y'o o jateminɛ k'o kan an bɛ Mao Tse-tung ta an bɛ Gandhi ta an b'o olu ta olu ye a misaliya surumaniw ye olu tuma min na u b'u ka wuyankili kɛ n'o ye révolution ye ka na segin u yɛrɛ ma olu bɛɛ lajɛlen ye kan de ta Hindu fɛ yen olu ye san 20 de di u ka jamanadenw ma k'u ka Hindu kan bɛɛ la fangama kalan o kɛlen 61 waati u y'a officialiser Hindu b'o lafiya de kɔnɔ bi a ye livre dɔ sɛbɛn ko le livre rouge ka yala ka Sini fan bɛɛ k'a sen nɔ ye k'a fɔ ko fɔ Chinois kan de k'a ta parce que Europe tun bɛ fɛ u ka sɛbɛnni kɛ ni Europe sɛbɛnni o waati nka u ma sɔn o ma olu y'u ka kan ta bi hali i b'a ye an n'olu bɛɛ ye indépendance ta waati kelen nka n'i ye an nagɛ wuruki sira kan n'o ye développement ye a bɛ i n'a fɔ san 2000 bɛ mɔgɔ min ni ɲɔgɔn cɛ olu ka indépendance o kɛra indépendance totale ye mais farafinna yan Sékou Touré Modibo Keyita Kwame Nkrumah Thomas Sankara u ye tubabuw gɛn k'a ka wari gɛn k'a ka surasiw gɛn ka bɔ yan mais o bɛɛ tilara ka segin ka na ka sabu kɛ
n'i ye o fɛn fɛn gɛn n'i ma se k'a ka kan gɛn n'i ma se k'a ka kan dilan n'i ma se k'a ka kan i bɛ to dilan, jɔnya juru la i bɛ to jɔnya la o de kosɔn bi Faransi ka wari b'an bolo yan a ka surasiw bɛ yan a ka kan bɛ yan nɔ o la an bɛ indépendance tɔgɔma de kɔnɔ nin waati in na sinon a yɛrɛ yɛrɛ tɛ yen a yɛrɛ yɛrɛ tɛ yen an bɛ o ɲinini de kan nin waati in na o de kosɔn maliden bɛɛ y'a jira sigikafɔ kɔnɔ ko fo k'an ka kan ta ni kan bɛ ta an ka kan il y a 13 langues nationales alors jumɛn bɛ ta o la k'o kɛ langue officielle ye baara ni kuma ka kɛ kan kelen na kosɛbɛ i ka o ɲininkali diyara n ye ka sabu kɛ an ye hakilima caman ka kumaw lamɛn plateau caman sanfɛ kanko sujet la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ko kan ka ca Mali la Kulubali hakili la ni mɔgɔ taara kalan kɛ kɔ kan ka dɔnniyaba sɔrɔ i ka kan ka na i ka dɔnniyaw kɔnɔ o de di i ka jamana ma mais an y'a ye mɔgɔw fɛn fɛn bɛ yen n'u ye kalanbaw kɛ Russie la Chine an ka intellectuel baw n'i ye nin question posé u ko a caman tɛ se ka aborder ka ɲɛ ka sabu kɛ mun ye dɔnni min ka kan ka to u ka aborder o ma sɔrɔ u fɛ a fɔlɔ ye mun ye i tɛ kan foyi ta jamana foyi ta diɲɛ kɔnɔ kan kelen bɛ fɔ yɔrɔ min na hali an bɛ ka faransɛ min fɔ an fɛ yan kan 54 de bɛ Faransi n'i ye Russie la ta sɛbɛnsu 4 de bɛ yen ani kan 4 o de officialiselen bɛ yen Hinduw fɛ yen o fana olu ta ye 3 ye i tɛ diɲɛ jamana foyi ta i tɛ diɲɛ dugu foyi ta kan kelen bɛ fɔ yɔrɔ min na mais a bɛ lajɛ de kan min fanga ka bon o de bɛ ta ka baara kɛ ni a ye o de kɛra Faransi o de kɛra Russie la o de kɛra Chine o de kɛra Espagne o kumana Mali n'a jɛn ka n'i ko ko ka Mali la o ko o y'a yɛrɛ ta ka ban ka sabu kɛ mun ye o yɛrɛ tɛ o ma bɔ anw yɛrɛ da RFI kɔsa in na u y'a ye k'a fɔ k'u bɛ ka kunnafoni min di an ka jamanadenw ma ko u bɛ ka gabakuru ne fili tile ma k'a tɛ ka se u y'a ye k'a fɔ Afrique de l'Ouest la n'o ye Manden jamanaw ye ko 80 millions de personnes mɔgɔ kɛwulu 8,000 ko de bɛ bamanankan mɛn Afrique de l'Ouest la Mandenkan ou bien bamanankan Mandenkan bon n'a fɔra ko Mandenkan o ye bamanankan Julakan Mandenko ale ni bamanankan min bɛ ka fɔ yan olu kan 4 o de bɛ wele ko Mandenkan RFI kɛlen kɔfɛ k'a jateminɛ k'a fɔ ko 80 millions de personnes de b'a fɔ o de kosɔn midi 13h bi u bɛ bamanankan fɔ u ka yɔrɔ la o ye garisɛgɛba de an ma an ka jamana dafɛ jamana ninnu na Mali la Guinée Sénégal Côte d'Ivoire Burkina k'a fara anw yɛrɛ kan nin bɛɛ lajɛlen ka jamanaw kɔnɔ bamanankan bɛ fɔ yen u makow bɛ ɲɛnabɔ a la mais garisɛgɛ la belebeleba ye mun ye nin jamana ninnu bɛɛ fana la Mali dɔrɔn de capitale kɔnɔ bamanankan fanga ka bon a bɛɛ lajɛlen kan o kama n'a fɔra bi ko ka kan ta ni o y'a yɛrɛ ban ka ban quoi mɔgɔ si tɛ mɔgɔ ɲininka Mali dugu si la bon mais ni ka taara k'o kɛ Mandenkan ye k'o kɛ bamanankan ye Maliba in na yan kosɛbɛ ayiwa a sɛbɛnni bɛ kɛ jumɛn a bɛ kɛ nko ye wa ou bien a bɛ kɛ kibaru ye de parce que nko ye kibaru sɔrɔ ou bien kibaru ye nko sɔrɔ a fila bɛɛ bɛ sɛbɛn dɛ kosɛbɛ i ka ɲininkaliw diyara n ye kosɛbɛ ka sabu kɛ hali plateau fana kan mɔgɔ caman bɛ ka a bɛ i n'a fɔ a fɛn in baara ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ nka u tɛ ka se a dɔnbagaw de ma k'u ɲininka o la n'i ye ɲininka o la n bɛ jaabi min di o la ni bi n'a fɔra ko ka bamanankan ta ne bolo a ka kan ka sɛbɛn ni nko sɛbɛnni de k'a sabu kɛ mun ye dalilu de bɛ n bolo n bɛna olu fɔ lamɛnbagaw b'o faamu n'i ye arabu sɛbɛnni lajɛ Kulubali arabu sɛbɛnni bɛ se ka mankan 100 ani mankan 12 de sɛbɛn sɔn n'i ye latin sɛbɛnsun ta n'o ye alphabet phonétique ye o bɛ se ka mankan 400 ani mankan 80 de sɛbɛn o ninnu ni ɛw faralen a kan walasa a bɛ se ka bamanankan sɛbɛn mankan 400 ani mankan 80 mais n'i ye nko sɛbɛnni lajɛ nko sɛbɛnni bɛ se ka mankan 2000 ani 136 de sɛbɛn 2000 o kama n'i ko ko ka bamanankan ta a tɛ se ka ta k'olu si to yen nko sɛbɛnni tɛ se ka to yen k'i b'an ka kan sɛbɛn ni arabu sɛbɛnni ye walima k'i b'a sɛbɛn ni latin sɛbɛnni ye n'o kɛra i b'a ye baara bɛ kɛ tɔ ka jɛ a fɔcogo la a sɛbɛcogo la ka wasa n'a tɛ an ka bamanankan sɛbɛnni la kosɛbɛ f'a ka kɛ an ka kanw de la kosɛbɛ kibaru min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko denanfila alphabet phonétique international o ye latin sɛbɛnni de ye o tɛ se ka an ka kan sɛbɛn
misali la a tɛ se k'an ka kan yɛrɛ de sɛbɛn a tɛ se yɛrɛ de Kulubali a misali dɔ ye mun ye n'i ye Sogonikɔ ta an b'a fɔ bi ko Sogonikɔ mɔgɔw t'a kɔrɔ dɔn k'a sabu kɛ latin sɛbɛnli dɛsɛ de kosɔn a tɔgɔ déformera fo k'a kɔrɔ tunu mɔgɔw la Sogominkɔ de don sogo bɛ min kɔ min na kosɛbɛ Sogominkɔ de don mais tubabukan dɛsɛ ma a kɛra Sogonikɔ ye n'i ye Yirimajɔ lajɛ Yirimalɔ de don hakilisigi Kasemadi b'a fɔ a ka dɔnkili la ko Yirimalɔ dunuya selen Yirimalɔ ma o kɔrɔ ko diɲɛ sera hakilisigi ma Yirimalɔ kɔrɔ tɔgɔ dara o de la hakilisigi yɔrɔ mais bi tubabukan b'a fɔ ko Yirimajɔ o kɔrɔ tɛ faamu o la o rɔ an ka kan tɛ se ka sɛbɛn ni latin ye cogo si la ko an bɛ lawasa sɔrɔ a la n'i ko ko Kulubali muso ani Kulubali muso Kulubali yɔrɔ olu tɛ kelen bon latin tɛ se k'o sɛbɛn o Kulubali muso ye ça c'est ma femme kosɛbɛ mais Kulubali muso o ye muso min jamu ye Kulubali ye bon n tɛ se ka sɛbɛn latin na bon pour que i ka an ka kan i k'i lafɛrɛ a kɔnɔ f'i ka don écriture de kɔnɔ écriture min kɔnɔ fɛrɛlen don nko nka go in bɛ se ka kan wɛrɛw fɛn sɛbɛn a bɛ se ka diɲɛ a bɛ se k'o sɛbɛn bɔbɔkan a bɛ se k'o sɛbɛn miyankakan b'o cogo la marakakan b'o cogo la o livre bɛɛ lajɛlen bɛ nko la déjà dalu filanan dɔ fana ye mun ye n'a fɔra ko bi ko ka sɛbɛnli ta ni tali kɛra ka nko to yen dɔrɔn baara ma ɲɛ ka sabu kɛ mun ye Kulubali nko kɔnɔ bi nko bɛ kalan diɲɛ université 11 de la awɔ an ka ba Maliba in na a bɛ kalan Dawolo Kone na a bɛ kalan université 5 la Mali la yan nko l'écriture nko sɛbɛnni de don nka kumakan tɛ dɛ kosɛbɛ a kumakan de ye mandenkan ye wa ou bien a kumakan yɛrɛ bɛ se ka kɛ bɔbɔkan ye a bɛ se ka kɛ bɔbɔkan ye a bɛ se ka kɛ filakan ye a bɛ se ka kɛ marakakan ye a bɛ se ka kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ça c'est la richesse de cette écriture kosɛbɛ olu se ka kan fasugu bɛɛ sɛbɛn kosɛbɛ olu sɛbɛnniw yɛrɛ bɛ nko la déjà o la université 11 kɔfɛ Mali kɔnɔ yan bi baara min kɛra nko la il y a plus de 500 ouvrages écrits en nko ouvrage livre 500 livre 5000 o sɛbɛnnen don nko la ko la Mali la ya kaba awɔ Mali la kaba aw ni den fila o kɛ wa ou bien o ye nko dɔrɔn ka baara de bon o sera ka kɛ gouvernement foyi ka appui t'a la an ka ɲɛmɔgɔ an ka faama ɲɛmɔgɔ kelen ka dɔrɔn mɛ ma don o la parce que an tun bɛ ka bi de ɲɛsigi o rɔ manuel didactique n'o ye lakarani kafaw ye o 5000 bɛ nko la déjà dictionnaire 5 de bɛ nko la bi dictionnaire kelen bɛ yen kumaden 100,000 de b'o kɔnɔ kumaden 100,000 Kulubali n b'a f'i ye kan foyi tɛ farafinna yan fɔlɔ min y'o baara ɲɔgɔn kɛ a tɛ yen o la bi n'a fɔra ko ka nko ta baara sira fɛ nko ye baara min kɛ kan tɛ farafinna e dalen don a la k'a fɔ a bɛ se ka don an ka lakɔlisow la k'a k'an ka kalansen ye an ka kuma mandenkan la ka sɛbɛnni kɛ nkokan na nka a bɛ waati jan ta dɛ ayiwa bon n'i ye ɲininka o la n b'o jaabi teliya la k'a sabu kɛ nko an ye o expériences kɛ ka ban n'o y'a lɔntaw ye komi lamɛnbaga minnu bɛ k'an lamɛn n bɛ ka kuma olu fɛ en bamanankan facile pour que an ka dɛmu in bɛ se ka faamu cogo min na n'o tɛ n bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ plateau in kan n bɛ se k'a bɛɛ fɔ n tɛ tubabukan kelen fɔ a la k'a bɛɛ kɛ bamanankan yɛrɛ min baselen don nko écriture kan kosɛbɛ n b'a bɛɛ k'o ye o la bi nka jama yɛlɛma man di dɛ jama yɛlɛmali ka nɔgɔn il faut des années o ka nɔgɔn des décennies an bɛ jama yɛlɛma Kulubali san 2 k'anw bɛ kɛ nko ka bamanankan fɔla ye kosɛbɛ ka tubabukan in bila awɔ an y'a expérience tante nko bɛ kalan université ISPRIC la a bɛ kalan FDP la o yen nɔ université la 20 heures de b'an bolo o 20 heures kɔnɔ denmisɛnninw bɛ se k'a kalan u b'u tɔgɔ sɛbɛn a la u b'u ka message sɛbɛn a la heure 20 heure 20 o ka ca dɛ semaine kɔnɔ wa semaine kelen u ka kalan bɛ ban an bɛ 4 heures kɛ chaque jour o la mɔgɔ min taara école la kaban olu mago bɛ 3 mois de formation intense kalo saba formation accélérée o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a la karamɔgɔ Kulubali n'i ye sogɛli d'an ma bi ale ta komi hakili ka bon hakili ka teli kalo 2 an b'a kɛ nko karamɔgɔ d'intelligence qui dépasse la moyenne kosɛbɛ
n'i y'a d'a ma bi kalo 2 a bɛ kɛ n ko karamɔgɔ ye. A bɛ kɛ ko karamɔgɔ ye an ka teliya waati tɔ man jan bilen. Kosɛbɛ. Ayiwa Mali ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ bɛ k'i kɛlɛ la fila kɔni bɛɛ b'i ta fɔ ɲɔgɔn ma. Kosɛbɛ. Ayiwa bɛɛ y'i ka ambassadeur wele an y'an ta wele an y'u ta gɛn. Kosɛbɛ. Olu fana y'u ta wele. Ayiwa aw ka kan la n ko karamɔgɔ kan na ani Mande kan na. Kosɛbɛ. Mali ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na ɲɛmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na kirikara wacɛ bɛ sen na. Kosɛbɛ. Dɔ fɔ an y'o kan i ka tila k'a fɔ an ye n'i y'a sɔrɔ u bɛna abouti an ka yɛrɛta la l'indépendance u tigɛlen don ɲɔgɔn na parce que an bɛ k'a ɲini de. Kosɛbɛ. ni kirikara wacɛ se b'a ka dɔn n k'an yɛrɛta Kosɛbɛ. an bɛ Faransi bolo aw bɔ bɛ Faransi bolo Kosɛbɛ. ni kilasi aw b'a fɔ ko sigifili Sigifili. sigifili Kosɛbɛ. n'an ko kilasi Awɔ. olu bɛ dɔ fɔ u ma anw fana bɛ dɔ fɔ u ma Kosɛbɛ. nka an ka kuru k'a fɔ an ka kɔrɔ ni Faransi ye dɛ. Siga t'o la. O la i ka nin kuma diyara n ye. Kurukanfuga sariya a ka kɔrɔ ni Anglais ka sariya fɔlɔ ye san 400 a ka kɔrɔ ni Faransi sariya fɔlɔ ye san 500 o la sigifili min bɛ ka kɛ bi ko kura tɛ an fɛ kabi 1200 waati nin bɛ ka an ka yan nɔ nin kow bɛ sen na o la sigifili ye koɲɛnamaba de kɛlɛ daminɛ la an b'a fɔ a ma fɔlɔ ko sekɔrɔ kɛlɛ o ye tuma min na aw bɛ sama sama ɲɔgɔn cɛ la kuma la n'a bɔr'o la ka bolo kuru ɲɔgɔn kama ka maramafɛnw ta an b'a fɔ o ma ko jalakɔrɔ kɛlɛ bawo jala ka kunna o la donc n'a bɛna se ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn da ci Kosɛbɛ. ou bien ka ɲɔgɔn sɔgɔ ni muru ye Kosɛbɛ. o ye jalakɔrɔ kɛlɛ o ye jalakɔrɔ kɛlɛ ɔ yanni ka se jalakɔrɔ kɛlɛ ma sigi kɛlɛ de bɛ yen. sekɔrɔ kɛlɛ de bɛ yen si an bɛ si min dun o kɔrɔ kɛlɛ de bɛ yen si kɔrɔ kɛlɛ kosɛbɛ ok. o la ko kura tɛ an fɛ yan tuma min na Sunjata ni Sumaworo ye ɲɔgɔn sɔrɔ Manden nɔfɛ n bɛna u ka sigifilikanw de fɔ u ye sama ɲɔgɔn cɛ min kɛ Sumaworo ko Sunjata ma ko Manden de y'a yɛrɛ kalifa ale ma ko walasa ale ka kɔlɔsi k'a bɔ jugu bolo o la Sunjata b'a fɔ a ye ko fanga tɛ laada ye a dir'i ma cogo min na a bɛ min i la ten Sumaworo ko a ma ko bɔn ko Manden kɛra ale ta ye kaban ko foyi tɛ se k'o bɔ ale bolo Sunjata ko fɛn ɲuman tɔmɔbaga mana fɔ k'a tɛ ɲɛ a kɔ k'a buruna min kɔ dun a b'a fɔ a ye ko Manden i y'ale kelen pe de ta ye ko mɔgɔ si ka fanga tɛ se k'o bɔ ale bolo Sunjata b'a fɔ a ye ko bɔn ko hali i fa jamana soso min b'i bolo ko o tɛna to i bolo bilen ko bɔn k'i nata bonya bɛna kɛ sababu ye k'o fɔ i la o la nafa b'a la an fɛ yan ko kura tɛ an b'a fɔ an ka Manden bamanankan an ka sandaw la ko sɔgɔsɔgɔ la bɔnɛ tɛ sigifili min bɛ an ka ɲɛmɔgɔw ni Faransi cɛ bi ne hakili la nafaba de b'a la n'an ko a ma ko kilasi kilasi olu bɛ k'anw ka jamana dɔgɔya k'an ka ɲɛmɔgɔw dɔgɔya anw fana bɛ k'a f'u ɲɛna k'u bɔra u na kosɛbɛ l'origine de l'humanité c'est ici en Afrique kosɛbɛ a fɔlɔ ye min ye a bɛ kɛ sababu ye jamanadenw ka danaya bɛ da ɲɛmɔgɔw kan k'a fɔ k'u bɛ k'u ka hakɛ ɲini n'u siranna jamanadenw b'a fɔ k'u bɛ k'u janfa filanan ye min ye partenaire gɛrɛ min sigilen bɛ k'an lajɛ olu b'an ka kuma ninnu jate minɛ de bon ni mɔgɔ an b'a fɔ ko kɔnɔ la faramuru de ye da ye ni mɔgɔ kumana i miiriya bɛ dɔn o de la o la an bɛ ka kuma min kɛ hakilimaw sigilen bɛ k'an filɛ olu bɛ k'a lajɛ jɔn jo b'a la jɔn jo t'a la o bɛ dɔn kuma in kɔnɔ o la n'an ma kuma dɔn an bɛ cogoya min na o fana tɛ dɔn sabanan ye min ye an sɛbɛ bɛ kɛlɛ in ma wa an sɛbɛ tɛ kɛlɛ in ma wa o bɛ dɔn sigifili in de kɔnɔ o la nafa ka bon an ka ɲɛmɔgɔw ka kan k'u jija a fɛ ka tila ka farinya a la ka sabu kɛ Manden yan mɔgɔ si tɛ kɛ Manden faama ye est-ce que ça va faire du Mali le fossoyeur c'est-à-dire le tombeau de l'impérialisme et du néocolonialisme ni sigifili min filɛ sen na a bɛ kɛ sababu ye Faransi bɛ ka an joli sama Mali joli sama cogo min na a bɛ ban pewu an man ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ nin kɔfɛ wa kosɛbɛ nin na sigifili min bɛ sen na hakili la an ka ɲɛmɔgɔw bɛ yɔrɔ min na bi segin kɔ o kan ka kɛ haramu de ye o ma ka segin kɔ kuma haramu ye an ka taa dɔrɔn an ka taa dɔrɔn ni ji banna kɔ la an ka taa kosɛbɛ an bɛ min wala n'i ye fɛn jogin ka tila titigi yɛrɛ d'a ma n'a y'i sɔrɔ o ka jugu dɛ o la sigifili min kɛra ka ban déjà an sera yɔrɔ min na an m'an ka segin an kɔ bilen jigiyaba de bɛ anw ye fɛn bɛɛ lajɛlen b'an bolo n'i ye Mali lajɛ Mali ye sunkurunin cɛ ɲuman sin jɔlen de ye a sin falen kosɛbɛ cɛ bɛɛ bɛ ka boli Kwafasin diɲɛ bɛɛ bɛ ka boli o de nɔfɛ n'i y'a ye Faransi balannen don an fabara ma k'a t'a bila hɛrɛ de don hɛrɛ o de kama a tɛ fɛ ka taa donc an de b'an jija sisan an ka se ka hɛrɛ in a ɲɛsin anw yɛrɛ ma sisan o dɔrɔn de b'an ma o tɛ se ka kɛ ni fariya tɛ
fariya o fana n b'a dɔn Asimi denmisɛnnin don an ka mandenkaw b'o fɔ ko denmisɛnnin de bɛ se ka yɛlɛma caman kɛ mɔgɔkɔrɔba bɛ siran a bɛ siran a kɔ ɲɛ u bɛ siran a kɔ ɲɛ Sunjata bɛ Sumaworo kɛlɛ don min na a si a tɛ san 30 bɔ Sumaworo bɛ san 70 ni kɔ la u cɛ ka jan dɛ u cɛ ka jan fani den kosɛbɛ o la an jigi dalen bɛɛ de bɛ Asimi kan kɛlɛ in na o la an bɛ min ɲini a fɛ a kana segin a kɔ hɛrɛ min b'an ka jamana kɔnɔ kɛlɛ in mana dagoya cogo o cogo a tɛ dagoya anw na bawo an de ta don n'o kɛra an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ an b'a sɔrɔ Mali b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ fɛn kelen pe min bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ nɔgɔya ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan o de y'an ka kanw tali ye an ka kanw tali o bɛ kɛ sababu ye an b'an ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ sigifili min filɛ Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu ye an kana segin an kɔ ɲɛmɔgɔw n'olu ma segin u kɔ anw malidenw an tɛ segin an kɔ an ye min sɔrɔ ka d'anw ma bi o ye nin ye k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ